ala tiro ni ye ani fitini bari ala da ko mais ama fa mo fosi le on fait jama bala ka sura ya ka ba parce que fitini baraka ko abe mi wa ba mo la yelo munga ke so mo ka sura أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله أمي على تندو كتلك على تندو لكوفي أمي سولي دافو مماليكا نوي على صلى الله عليه وسلم نالي من دي نامودي فويدو سلامي كايلي لنا كتالي جنكو nan claro la ami foli ke TV sirifula sababou ambafu olu munu ngara alakira jolu ye ni joli be alakira muhammadu la dukulu sanfɛ o de sirifu ye wa an bɛɛ tigɛlen do ka wa yɛlɛyɛlɛna de sirifu ye ka se alaka muhammadu lahara do wali diɲɛ kɔnɔ ya an bɛ foli kɛ o la ala ka sirifu mɛn an bolo ala k'u mɛn an ɲɛfɛ ya rabbi ala k'u jugu dɛsɛ silamɛya ala k'a segin a minɛ kɔnɔ n'o ye alakira n'a somɔgɔw ka minɛ ye alakira n'a somɔgɔw bonya kama sɔli ala nabi o bɛɛ kɔfɛ min bɛ ka kuma an fɛ Cheiko amadou Sidibe banigo amadou Mali la Bamako kati péage kɛrɛfɛ o de bɛ ka kuma aw ye an balimakɛ ye ɲininka kuma min na k'a fɔ souganlo a bɛnna funtɛni waati ma wa tile ka kala kelen dɔwɛrɛ bɛ yen a m'o fara a kan gɛlɛya bɛ maaw la sabu ani kasara dɔw donna ɲɔgɔn na n'o ye farigan ko ŋunuŋunu ye farigan in ala k'a yirimɛri bonya n'a kɛwale alihamudulilayi an baden alisilamɛw tile fariya min filɛ nin ye mumini t'a dɔn ala jɔn t'a dɔn wa ni tile kalaya in yɛrɛ de bi jurumu bisi k'a bɔ hadamaden farikolo k'a dɔ ta tile ka fari mais saa dɔw bi kɛ souganlo tɔ bi to tile saba hakɛ bi kɛ komi a ka maaw fa o ye jurumu kafari de ye k'a fɔ k'an bɛ alijinɛ bilen ta jisuma rɔ ten o fana ti ɲɛ dɛ nin min maa minnu fari faga a y'a fari walawala nin ye baraji yɛrɛ ɲini kuma de ye k'a dɔn sɛgɛn bɛ maaw la yɔrɔ ka gɛlɛn tile ka fari funtɛni bɛ yen ne kɔni bolo o ye sun don ma ye bari sun kɛra wajibi ye mando tɛmɛlenw ka cogo min na ko ala ko k'a y'a faridaya anw kan donc o bamanankan jɛlen de ye nin ye ne maa kan ka k'i sɛbɛn don sun dɔw fɛ lɛri in de don tile ka fari o y'a don kuma ye minɔgɔ b'i la i sera k'o ku a ma se ka k'i sata ye fiyewu i bɛ baraji min sɔrɔ i lafiyalen fiɲɛ duman cɛrɛ i t'o sɔrɔ ala ko fan o fan gɛsi b'a la hali ala ko yɛrɛ tɔgɔ tali k'a fɔ dɔrɔn ko n ye muhamadu mando ye sallallahu alaihi wasallam i bɛ tɔɔrɔ min sɔrɔ a la i yɛrɛ b'o dɔn a dalen dɔw la diɲɛ kɔnɔ k'a fɔ k'olu ye sirifuw ye u ye gɛsi min sɔrɔ dugukolo sanfɛ bɛɛ y'a ye tɔgɔjuguw na daw la u faw na nɛni u ka tiɲɛ kan u baw na nɛni tiɲɛ kan nkalon bɛ na daw la tiɲɛ kan mais ala t'a sabati parce que min bɛ ka k'a fɔ bɛɛ b'a dɔn u ka kumaw ni ala tɛ fankelen donc i b'a dɔn ala ko n'i y'a minɛ dɔrɔn gɛlɛya b'a la